mɔgɔ fɛn fɛn bɛ a bɛɛ folen don partager maximum ne balimaw depuis sɔrɔ appel bɛ ka don an kun i y'a faamuya b'a la ani vocaliw an bɛ ka wele fan bɛɛ fɛ a ko fédération min sigira i y'a faamuya b'a la ko Dumbuya ko k'ale sen t'a la k'a bolo t'a la an y'a fɔ aw ye yan tɛ jɛ min bɛ sen na a juguya bɛ na caya an y'o fɔ bɛɛ lajɛlen bɛɛ k'i hakili sigi komi ŋɔmi yirana mɔden jɛ min bɛ sen na Mali Burkina Guinée ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a juguya bɛ na caya a hasiliya bɛ na caya wa y'a faamuya b'a la mais a fɔra yan ko nkalontigɛ sugu bɛɛ de bɛna daminɛ juguya sugu bɛɛ bɛna daminɛ ka nin jamana saba in sɛgɛrɛ aw panike kun aw siran kun Dumbuya ye halaladen de a tɛ fɔnɔ ka tila ka nɛmu a tɛ bo kɛ ka tila k'i sigi ka dun Dumbuya ye halaladen de depuis a ye coup d'état kɛ Guinée bɛ ka avancer depuis Dumbuya ye coup d'état kɛ Guinée bɛ ka avancer Guinée bɛɛ bɛ ka lafiya a bɛ ka jamana kɔnɔdenw sago kɛ jugu sago tɛ a foyi tɛ nin kɔfɛ ni juguya tɛ Dumbuya kumana a ka jamana i y'a faamuya b'a la wanya de k'a ka jamana baarako i y'a faamuya b'a la a ka jamana bɛ se ka lafiya cogo min na i y'a faamuya b'a la a y'o article ninnu de bɔ o taara ta ka yɛlɛma ko Mali ni Burkina ni Guinée bɛna tɛgɛ di ɲɔgɔn ma min kɛ fédération min bɛna sigi an bɛɛ ka kɛ kelen an bɛɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an bɛɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ko Dumbuya ko k'a sen t'a la tiɲɛ t'a la dɛ nkalon finma tɛmɛ a kan tiɲɛ kelen t'a la k'o fɔ bɛɛ lajɛlen bɛɛ k'i hakili sigi i y'a faamuya b'a la Mali ni Guinée depuis bi ma se n ka ca bɛɛ de ye famille kelen ye Mali ni Guinée ni Mali ye hɛrɛ sɔrɔ Guinée b'a tɔnɔ dun ni Guinée ye hɛrɛ sɔrɔ Mali b'a tɔnɔ dun ni Burkina ye hɛrɛ sɔrɔ Mali b'a tɔnɔ dun nin bɛɛ de ye famille kelen ye an ka peuple bɛɛ bɛnnen don bi an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ wa an bɛɛ ka hakilina ye kelen ye hali ni président banna déjà an bɛɛ bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Guinée population ka hakilina ani Mali population ka hakilina Burkina population ka hakilina a bɛɛ kelen fa kelen ba kelen président y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma m'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma déjà an bɛɛ bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i y'a faamuya b'a la Mali minɛnw bɛ ka bɔ Guinée jɔn de bɛ se k'o bali an ka fɛn bɛɛ bɛ ka bɔ Guinée bi i y'a faamuya b'a la minɛn fɛn fɛn bɛ s'an bolo tubabu la a bɛɛ bɛ ka tɛmɛ Guinée de fɛ bi coup d'état i y'a faamuya sanction dara Mali kan Guinée de donna anw jigi kɔrɔ cɛ juguya de bɛ yen a bɛɛ k'i hakili sigi foyi tɛ yen Mamadu Dumbuya halaladen don CEDEAO ye sanction da Mali kan Dumbuya de ko k'ale t'a ka da tugu port b'ale fɛ yen nɔ Mali mago bɛ fɛn fɛn na i y'a faamuya b'a la k'a n'a ta Guinée Dumbuya ye nin bɛɛ kɛ yan et fédération i y'a faamuya b'a la Dumbuya y'a ka ministre de i y'a faamuya b'a la ministre des affaires étrangères Burkina ta Mali taw saba bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ Guinée kɔnɔ ye comment ça s'appelle Burkina kɔnɔ ni Dumbuya t'a la a ka ministre tun bɛ déplacer yan ni Dumbuya t'a la a ka ministre tun bɛ déplacer yan Dumbuya ka ministre bɔra fo Guinée i y'a faamuya b'a la ani Abdoulaye Diop ni Burkina taw sigira ka kuma ni jamana saba bɛ se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na ka dayɛlɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ka terrain siraw dilan ka sirabaw dilan i y'a faamuya b'a la ni Mali ye malobɔrɔ saba sɔrɔ a bɛ kelen di Burkina ma ka kelen di Guinée ma ka kelen di i y'a faamuya b'a la c'est ça c'est la famille k'a fɔ aw ye dɔrɔn ko foyi tɛ yen juguya de bɛ yen wa page lankolon ninnu bɛɛ de y'a bila u ka page sanfɛ mais an tɛ ninnu fɛn ninnu partager o ka jugu dɛmɛ u ka baara la a tun bɛ ouverture média ninnu de sanfɛ i y'a faamuya b'a la ni page lankolon ninnu caman sanfɛ kunnasiri média ninnu a tun b'olu de sanfɛ olu ka laɲini tɛ foyi ye ne ni sinji fara ni balima fara u tɛ sinjima fila bɛɛ ne fɛ sinon façon halala densité min y'a bila i ka page sanfɛ mun nafa bɛ nin na ko Dumbuya bɛ na bɔ fédération kɔnɔ cɛ depuis ala ye ka diɲɛ da nin jamana saba bɛɛ tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo i b'a fɔ t'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na i y'a faamuya o la fédération bɛna dɔ fara kanu de kan sinon depuis bi ma se nin bɛɛ tɛ kelen ye yan fédération a bɛna dɔ fara kanu de kan hali ni fédération ma sigi foyi ma sigi Mali Guinée i y'a faamuya b'a la Burkina nin bɛɛ de ye fa kelen ba kelen ye an bɛ ɲɔgɔn tagama an bɛ ɲɔgɔn furu i y'a faamuya b'a la an bɛ dumuni kɛ minɛn kelen kɔnɔ an bɛɛ de kelen ye depuis bi ma se k'a fɔ jugu ye k'u don ni jigi Mamadu Dumbuya m'a fɔ bi a m'a fɔ sini k'a bɛ bɔ fédération na a m'a fɔ mɔgɔ si ye article minnu bɔra a bɛ ka kuma a yɛrɛ ka jamana wanya de kan jamana baaraw bɛ kɛ cogo min na ni i y'a faamuya b'a la c'est ça foyi t'a kɔnɔ article in kɔnɔ k'a bɛ bɔ ça a t'a kɔnɔ yɛrɛ quoi foyi t'a kɔnɔ jugu de y'a ta dɔrɔn i y'a faamuya b'a la ka commentaire dɔw bila a kɔrɔ ko Dumbuya ko k'a bɛ bɔ fédération na k'a tɛ i y'a faamuya b'a la jɛ min bɛna sigi Mali Burkina Guinée ko Dumbuya ko k'a sen t'a la an ye nin fɔ aw ye a mɛnna ko baara in ça veut dire an bɛna tɛgɛ di ɲɔgɔn ma min kɛ k'a juguya bɛna caya
a hasiliya bena caya galon bena ta ka ɲɛsin nin jamana saba ma an y'o fɔ aw ye a mɛnna i y'a faamuya b'a hali min tɛ sera o ye Dumbuya tɛ siran olu ɲɛ hali min tɛ faransɛ Dumbuya tɛ siran olu ɲɛ sanction dara Mali kan don min na cɛ kelen min y'i jɔ k'a tɛ Mali labila Dumbuya don et depuis a ka kalan don min na a ma siran a sumalen kɔfɛ a bɛna siran depuis tasuma kami bɛ waati min na Dumbuya m'a tɛgɛ bɔ Mali bolo a bɛna tɛgɛ bɔ Mali de bolo bi i y'a faamuya b'a Mali ni i y'a faamuya CEDEAO sanction da Mali kan waati min na Dumbuya ye Guinée port k'a dilan k'a fɛrɛ k'a bonya i y'a faamuya b'a la mobili ba joli k'o place di Mali ma ye ka yen dilan k'a fɛrɛ ka Mali place bila damana kɔ ni Mali chauffeur taara u bɛ jigin so minnu kɔnɔ ka climatiseur bila kɔnɔ ka fɛn bɛɛ lajɛlen bila kɔnɔ Dumbuya y'o kɛ a depuis an bɛ bolo la waati min na Dumbuya ye hɛrɛ sugu bɛɛ kɛ Mali ye bi de bɛna ko k'a bɛ bɔ Ousmane Sonko fana natɔ la Afrique bɛɛ de bɛna tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Mali ni Burkina ni Guinée ka ni jɛɲɔgɔnya min filɛ nin ye Ousmane Sonko bɛna Sénégal hara tɛ mɛn Ousmane Sonko bɛna port bɛ kɛ fila Guinée comme Burkina kelen Mali kelen Mali bɛ Guinée ta Sénégal Burkina bɛ Sénégal Ousmane Sonko natɔ la don dɔ bɛ fara fédération kan tuguni wa cɛkɔrɔba dati bannen minnu bɛ olu bɛɛ satɔ la don cɛkɔrɔba dati bannen minnu bɛ yen n'o bɛ Faransi kɔ komi wulu n'a kukɔ la i y'a faamuya b'a la kojugu bɛɛ lajɛlen bɛ Faransi bolo ka sekere olu bɛɛ satɔ la don ale bɛna olu bɛɛ faga ko hali ni Ala m'u faga a b'u barika ba a bɛ fanga minɛ o la parce que ninnu ye kafiri jugu sago de ye Afrique bɛɛ parce que Assimi ko ka di Afrique population bɛɛ i tɛ taa Afrique jamana kɔnɔ i y'a faamuya b'a la ni Assimi commandé min ye parce que a bɛ jɔyɔrɔ min na bi a n'a bɛ sira min kan bi o de ka di Afrique bɛɛ ye Guinée dɔrɔn tɛ dɛ Burkina dɔrɔn tɛ dɛ hali Afrique du Sud olu bɔra ka tagama kɛ Congo u bɛɛ bɔra ka tagama kɛ k'o bɛ Assimi soutenir k'a bɛ ka Afrique segin danbe kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ tagalen ɲɛfɛ Africain bɛɛ bɛna ɲɔgɔn minɛ hali a tɛ mɛn wa nin de tun ye Dumbuya ka côté Dumbuya m'a fɔ k'a bɔra fédération kɔnɔ a ma kuma ko kan foyi i y'a faamuya b'a la Dumbuya bɛ ko in na fɔ a kan n'a tun t'a la a t'a ka ministre bila ka taa Guinée a ma forcer mɔgɔ m'a bolo tɔrɔ min ka bila kɔfɛ mɔgɔ m'a jagoya foyi o ye nin hakilina ta ka ban pewu ministre saba taara ɲɔgɔn sɔrɔ Burkina ka kuma kan ni Dumbuya tun t'a la a b'a ka wari bɔ a kun fu ka ministre déplacer fu wa ka taa hôteliw ta fu wa Dumbuya ma foyi fɔ mɔgɔ ye a bɛ nin ko in na fɔ a kan Mali Burkina i y'a faamuya b'a la Guinée ninnu kalanna déjà ka kɛ fa kelen ba kelen foyi tɛ se ka ninnu fara a ye juguw to ka bo fara Ala y'u da juguya de kama o tɛ mɔgɔ ni hɛrɛ fɛ o tɛ balima fila bɛnnen fɛ o tɛ sinjima fila bɛnnen fɛ o tɛ mɔgɔ ka hɛrɛ fɛ mais Ala ko ko nin hɛrɛ bɛ kɛ de Afrique bɛ k'a yɛrɛ ye bilahi Ala ko Afrique jɔ waati de sera cɛ tɛ se k'a bali muso tɛ se k'a bali nafigi den o tɛ se k'a bali Afrique jɔ waati de sera cɛ fɛn tɛ to bolo kelen kan diɲɛ bɛ yɛlɛma yɛlɛma de u mɛnna an kan depuis an faw depuis an mɔkɛw depuis an fofalakiw o bɛ an kan k'an joliw min k'an kɛ jɔnw ye i y'a faamuya b'a la k'an ka hɛrɛw ta i y'a faamuya b'a la k'an bila tɔɔrɔ kɔnɔ k'an bila ɲani kɔnɔ an tɛ fantan ye an ma bɔ fantan du kɔnɔ an ka dugukolo bɛɛ faama dugukolo de ye fɛn bɛɛ lajɛlen b'an bolo mais ni kafiri ninnu y'an kɛ fɛn bɛɛ Ala k'o ban waati de sera diɲɛ bɛna laban Africains de bolo i y'a faamuya b'a la bɛɛ bɛna tunga la Afrique de an b'o sira de kan wa foyi t'an bɔ nin sira kan fo an da joli ma f'an kunkolo ni piki sinon an b'an faso defa f'an joli laban fo n'u y'an faga dɛ sinon hɛrɛ bɛ na wa k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ko ta pasi don galon fin Dumbuya m'a fɔ k'a bɛ bɔ a la Dumbuya ko k'a bɛ nin ko la fɔ a kan Africains bɛ bɛn cogo min na Afrique hɛrɛ bɛ sɔrɔ cogo min na Africadenw bɛ lafiya cogo min na ko foyi t'ale bɔ sira kan tubabumuso kana dan ka k'a bolo dɛ i y'a faamuya b'a la hali président denmuso ka k'a bolo Dumbuya ko Afrique de Afrique le bonheur de Afrique bɛɛ k'i hakili sigi communiqué min bɛ ka yala lahara ni diɲɛ kɔnɔ ani WhatsApp groupe kɔnɔ foyi tɛ ni galonfin ni juguya ni ka mɔgɔw bila sira wɛrɛ kan ka population yɛrɛ dama bila ɲɔgɔn na bɛɛ k'i hakili sigi foyi tɛ nin jamana fila in nin jamana saba in Ala de ko k'u kana Afrique kunna wolo nin président saba in k'u kana Afrique segin a danbe kɔnɔ u b'a segin nin bɛɛ fantanden Dumbuya fantanden Assimi fantanden Traoré fantanden ninnu bɛ Mali segin a danbe kɔnɔ parce que u b'a fɛ de n'i bɛ fɛn fɛn i b'a minɛ ka ɲa
ewa kuma fɛn fɛn bɛ ka fɔ communiqué fɛn fɛn bɛ ka yala ko Dumbuya ko a sen t'a la da donna ta bɔra ta juguya fin u yɛrɛ y'a fɔ yan k'u bɛna nkalon sugu bɛɛ da an na k'u bɛna juguya sugu bɛɛ ta k'an sɛgɛrɛ k'u bɛna wari di médiaw ma u ka fɛnw publier tiɲɛ tɛ fɛn minnu na u ka kumaw b'u da kɔnɔ kuma minnu tiɲɛ t'a la k'an bagabaga k'an kun kari ɲɔgɔn na k'an yɛrɛ dama bila ɲɔgɔn na tubabuw y'a fɔ yan k'u bɛn'o baara daminɛ aw siran k'u aw panike k'u depuis fédération tɛ Mali ni Guinée bɛɛ ye fa kelen ba kelen de ye depuis fédération tɛ Burkina ni Mali a bɛɛ fa kelen ba kelen an bɛ taa min fédération sigira ma sigi o an bɛɛ de ye kelen ye n'a ka di fédération yɛrɛ ka taa sigi Mali a ka di Mali ye cogo min na a bɛ don Guinée kɔnɔ o a ka di Guinéw ye cogo min na o bɛ don Mali kɔnɔ cogo la a ka di Burkinabɛw ye cogo min na o bɛ don Mali kɔnɔ a ka di Maliyɛnw ye cogo min na o bɛ don Burkina kɔnɔ mun bɛ yen an bɛ taa baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ ɲɔgɔn furu an bɛ dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ fédération yɛrɛ ka na sigi an bɛɛ de ye kelen ye voilà a ye wulu to ka kule o b'an sɔrɔ ɲɛfɛ an bɛ ka baara de kɛ ka avancer tan t'an bolo an ka président yɛrɛ bɛ kuma Asimi tɛ kuma Tarawele tɛ kuma Dumbuya cɛw ninnu bɛ baara de la sa t'an b'olu bolo wa olu bɛɛ saya fisa ni malo ye voilà an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ ne y'a fɔ aw y'an ko maakɔrɔba kuma suruku bo don n'a bɛ kɔrɔ a bɛ jɛ ne y'a fɔ yan ça veut dire mɔgɔ min fɛlen don ka tɛmɛ maliyɛn den bɛɛ lajɛlen kan i y'a faamuya b'a la lahara fara diɲɛ kan mɔgɔ min bɛ bɛɛ sanfɛ mɔgɔ min jolima ka di i y'a faamuya b'a la maliyɛnw bɛ mɔgɔ min ka ko la o ye Asimi Goyita de ye mun kosɔn fantanw ka wari bɛ ka k'a kɛcogo la mun kosɔn fantanw bɛ ka lakana mun kosɔn fantanw bɛ ka kɛnɛya sɔrɔ mun kosɔn fantanw tɛ ka taa tunga la mun kosɔn Mali bɛ ka segin a danbe kɔnɔ mɔgɔw kɛra Asimi fɛ nin de la n'i ye baara ɲuman kɛ i y'a faamuya b'a la Ala b'i dɛmɛ mɔgɔ bɛ k'i fɛ kuma fa fila ba filɛ foyi tɛ baara ɲuman bɔ diɲɛ kɔnɔ Asimi cɛ man ɲi ni mɔgɔ si ye Asimi man jan ni mɔgɔ si ye Asimi tɛ se mɔgɔ si la wari t'a kun ka tɛmɛ mɔgɔ si kan mun de la Mali kɔnɔ fo Mali kɛnɛma bɛɛ ko Asimi baara ɲuman o de ɲɔgɔn tɛ n'i ye baara ɲuman kɛ Ala b'i dɛmɛ mɔgɔ bɛ k'i fɛ mɔgɔ b'i bonya mɔgɔ bɛ tugu i kɔ u ka nafolo n'u farisogo i y'a faamuya b'a la n'u dabara n'u ka fɛn bɛɛ u b'a bɛɛ d'i ma hisabidilahi parce que i bɛ tiɲɛ de ka tiɲɛ de tɔgɔ ye ko Ala o de la ni ne ye mɔgɔw sigilen lajɛ ko olu ka baara jugu kɛ ka tila ka tɔgɔ sɔrɔ ka mɔgɔw tɔɲɔ ko ka tila ka hɛrɛ sɔrɔ Ala tɛ sɔn abada Ala t'a yɛrɛ sɔsɔ n'i bɛ sira ɲuman kan a b'i dɛmɛ n'i bɛ tiɲɛ kan i y'a faamuya b'a la mɔgɔ bɛ tugu i kɔ Asimi Goyita le plus aimé du Mali bilahi le plus aimé du Mali a ɲɔgɔn tɛ yen foyi m'a las'a ma ni baara ɲuman tɛ lakana bɛ ka sabati kɛnɛya bɛ ka sabati denmisɛnninw bɛ ka kalan faso nafolo tɛ ka suɲɛ Asimi tɛ ka faso avion ta ka taa Faransi ka taa Amérique ka taa diya ka taa porno non a bɛ Mali de kɔnɔ a bɛɛ bɛ ka ɲɛnabɔ nin de y'a ko diya hadamadenw ye Mali tɛ dɛ diɲɛ bɛɛ bɛ Asimi fɛ Mali tɛ dɛ diɲɛ bɛɛ président min ma ka di bi Asimi don mun de y'a kɛ kɛwale n'i y'a ye i b'a lakali ko a bɛ présidentiya la mais hali bi n'i y'a ye i b'a lakali k'a fɔ ko gɛribu dɔ de filɛ nin ye depuis a kɛra président ye san 2 fini kelen samara kelen monturu kelen n ko a ɲɔgɔn président ma na a tɛ kuma a tɛ waso a t'a yɛrɛ yira jamana bɛɛ ka wari kalifalen bɛ mɔgɔ min na hali ne ye cogo ka ɲi ka tɛmɛ k'a t'a bonmosi di a t'a kun labɛn a t'a foyi labɛn a tɛ kuma i y'a faamuya b'a la foyi Ala b'o labila jigitugu masa a kunu min ye Gandi media ye a donna suguw kɔnɔ ka maliyɛnw ɲininka a y'a faamuya b'a la 24 heures mɔgɔ ma sɔrɔ min ko ko Asimi ma baara kɛ mɔgɔ ma sɔrɔ min ko Asimi ma baara kɛ mɔgɔ ma sɔrɔ min ko n tɛ Asimi fɛ baara banna pewu an ye nin fɔ yan n'i y'a kɛ mɔgɔ bɛ k'i fɛ maliyɛn tɛ kafiri ye walayi n'u y'a ye bilahi u b'a fɔ i y'a faamuya n'i bɛ k'a kɛ u ɲɛ b'a la bilahi u bɛ tiɲɛ di Gandi media a donna suguba kɔnɔ k'a daminɛ sugu kun i y'a faamuya b'a la fa kote laban ka bɛɛ ɲininka bɛɛ ko Asimi ka to fanga la bɛɛ ko Asimi ka to fanga la baara ma ban nin de ye constitution ye nin de ye sariya ye jamana kɔnɔden fanba bɛ ko min na o de ye constitution o de ye sariya ye o de la ne ko Asimi tu as vu quoi élection ko ninnu fɛn dɔw cɛ mɔgɔ tɛ s'i la bi mɔgɔ tɛ min bɛ s'i la a tɛ yen k'a da mun kan i y'a k'a kɛ cogo de la fɛn min ɲinini fɛ bilahi i bɛ k'o de kɛ président tɛmɛna an ye bo fara yan ka kule yan ji t'an bolo kɛnɛya tɛ yen
Mali dɔgɔtɔrɔso kɛra sodo ɲɔgɔn ye hali k'an jaabi u ma kɛ u yɛrɛ bɛ taa dulɔbaw san faransi $100 $50 i y'a faamuya b'a la u bɛ avion kɔnɔ su ni tile i bɛ ala kali k'a fɔ ko Mali bɛ sankolo de sanfɛ o tɛ bɔ avion yɛrɛ kɔnɔ k'an fantanya k'an bantanya k'an ka impôt ka kari u kɔnɔ ka u denw a kɔ kɛra mun ye malo Asimi filɛ nin ye i y'a faamuya b'a la a yɛrɛ ka sara k'a di fantanw ma ka don kɛnɛya la ka don lakana la hɛrɛ caman de b'o kɔfɛ kunnawolo caman de b'o kɔfɛ hali ni Asimi sara bi a tɔgɔ bɛ fɔ foyi tɛ baara ɲuman bɔ baara ɲuman o ka fisa ni sanu ni wari ni jama ni lulu ye mɔgɔw ka danaya da i kan dɔrɔn o ka bon ni fɛn bɛɛ ye o ka bon ni fɛn bɛɛ o ka di ni fɛn bɛɛ ye a bɛ hakɛ to mura dɔɔni bɛ na an b'an kɛnɛ mɛ an b'an nin di de ça veut dire hali n'an tagamatɔ bɛ bin de an bɛ faso défend foyi man di anw ye ka faso in bɔ billahi Mali ka di ne ye cogo min na billahi mais ne b'a défendre n bɛ yɔrɔ min na sa farigan de bɛ na mais je donne n'a ka di n ka sa n'a ka di n ka bi n'a ka di i y'a faamuya b'a la n ka batterie ka décharger mais Mali billahi fo n'a y'a sɔrɔ an tɛ yeli kɛ dɛ walima an tɛ se ka tagama an bɛ yan k'a défend k'a défend billahi wa a bɛ to an t'a la an donna ko ko la ala y'an dɛmɛ o ko la an donna ko ko la ala y'a to an t'a la parce que an ma don ni fila kelen tiɲɛ k'a fɔ baara ka kɛ jamana ka jɔ i ta tɛ min ye kana s'a ma fɛn min ma d'i ma kana ta fɛn min fana dir'i ma bila yɔrɔ la o de y'an ka kɛlɛ ye wa an ye fɛn fɛn ɲini ala fɛ an tugura mɔgɔ fɛn fɛn kɔ a bɛɛ donna da la wa bɛɛ kulela tigi tɔgɔ la Asimi ma ka di bi i y'a faamuya b'a la hali di barani Asimi ma ka di bi hali ero Asimi ma ka di bi hali misi billahi bɛɛ bɛ Asimi fɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ma deli ka ɲɔgɔn ye abada bɛɛ ka kɛ président fɛ nin ye siɲɛ fɔlɔ de ye ka ye diɲɛ kɔnɔ bɛɛ ka kɛ président fɛ du monde entier i y'a faamuya b'a la k'a daminɛ lahara i y'a faamuya b'a la fo Tokyo i tɛ mɔgɔ sɔrɔ min tɛ Asimi fɛ min t'a dɔn kɛwale de y'a kɛ n'a tun ko k'a kana k'a kɛ porno tourné ye k'a kɛ faso nafolo sonyɛni ye k'a kɔ don jamana la foyi tun t'o kɔfɛ ni Maliw tɛ Bubu ye Mali nafolo bɛɛ suɲɛ denmisɛnninw ka wari cɛkɔrɔbaw ka wari ekɔlisow ka wari kɛnɛyaw ka wari PMI wari a y'a bɛɛ ka kɛlɛ ta ye bɛɛ jɛ nafolo Bubu y'a ka kɛlɛ ta ye a kɔ kɛra mun ye Maliw nafa tɛ juguya la nafa tɛ sonyɛni na nafa tɛ kalabancidenya la nin miliyari bɛɛ bɛ Bubu bolo mais n'i y'a ye bi i bɛ se k'a ta tulo ma billahi nin wari bɛɛ bɛ b'u bolo mais n'i y'a ye bi a fasara Mali nɛgɛ b'a la a tɛ se ka na Mali kɔnɔ a ba bɛ sa a tɛ se ka na ba kun da nkalon man ɲi dɛ an ka to tiɲɛ kɔ hali n'an bɛ bɔgɔ de dun an ka to an danbe kɔnɔ hali n'an bɛ bin de ɲimi an ka to an danbe kɔnɔ i y'a faamuya b'a la hali n'an bɛ taa tunga de la mɔgɔ ka n'i danbe fali foyi la n'i y'i danbe falen i y'a faamuya b'a la wari la walima nata la walahi i bɛ kɛ bɔnfu safu ye Asimi fɛlen to de wa mɔgɔw ma k'a fɛ foyi la baara a ye Gandi Media lamɛn muso bɛ sugu kɔnɔ a bɛ ka bɛɛ ɲininka écoutez aw yɛrɛ b'a kalama dɔgɔkun o dɔgɔkun an bɛ don dugu kɔnɔ an bɛ maliyɛnw ɲininka u hakilinata la Mali kunkanko la bi question belebeleba kelen dɔrɔn de bɛ anw bolo o de ye fɛn min ye mɔgɔw k'u hakilinata fɔ anw ye Asimi ka présidentielle la élection nata in na an ka taa mɔgɔw ka awa ni ce baasi foyi tɛ tɔgɔ ni jamu ne tɔgɔ ye Lazeni Jakite Lazeni Jakite Lazeni Jakite e ye fila ye yan awɔ ne ye fila ye Lazeni question kelen bɛ n bolo ka tɛnku i la n'a tɛ k'i ma baasi ye non a tɛ kɛ ma baasi ye o de bɛ tali kɛ e yɛrɛ hakilina ye mun ye Asimi ka présidentielle la élection nata la bon ne yɛrɛ fɛ kɔni ne bɛ fɛ Asimi ka président de munna parce que a ka di ne yɛrɛ de a ka di awɔ a ka di ne ye a nali ye changement jumɛnw don Mali kɔnɔna la bon a nali ye changement don jamana kɔnɔna la parce que fɔlɔfɔlɔ an ka politique mɔgɔw tun mana an ka wari suɲɛ k'a dun bon olu caman bɔra olu la bon puis fana a nalen bon a ye arme caman sɔrɔ k'a di an ka sɔrɔdasiw ma an ka sɔrɔdasiw tun bɛ ka sa kɔrɔn fɛ cogoya min na bon caman b'a bolo la quoi donc o y'a naliko yɛrɛ diya ne ye quoi o de kama e bɛ fɛ a ka présenter voilà bon ne bɛ fɛ a ka présenter quoi parce que ne tɛ fɛ politique mɔgɔ yɛrɛ de ka na tuguni quoi ne bɛ fɛ Asimi yɛrɛ de ka présenter fanga la an b'a kɔ quoi awɔ i ka kuma laban bon ne ka kuma laban ye min ye ka fɔ a fana ye donc a fana k'a jateminɛ an fana mɔgɔ min bɛ dugu ma baloko fanfɛla la quoi parce que jamana fana jalen don dɔɔnin an bɛ fɛ a ka dɔɔnin bɔ fana bɔ balo la quoi pour que an fana an ka lafiya dɔɔnin quoi voilà merci beaucoup ouais de rien ne
fence. Imanche. Basi mete alhamdulillah. Yaya Sapo. Yaya Sapo. Ok. Mina question de poser pour na te gi ma bashi. Et hakil na mi asiminga ka kala fili na to la représenter fangala yakil na mi. Bon, ne wona hakil na mi. Mali be eta mina bibila. Yene hakil na mi. Élection re manga ke. Ona? Akanga continuer. Parce que élection be ke de ni imago be mo mina. Wallahi. Ko yini. Ni yo soro ka ba. Ne wona de élection re ke kuna. Parce que l'élection go la bi mo daba la bi ko ka élection ke. Aussi té nord problème do. O té Mali problème en réalité do. Mo bo do. Kuye mo soro mo mesi bo barake kanya ka dima. Imanga ga mire élection go la. Ibe miri Mali ka nyeta ka de la. O ko ne na kilne. Bon, mba la joya pour que vidéo kana janya. Mena vidéo in bila WhatsApp groupe kono ka tila ka blanga page sanfɛ avec Gandi Malien fana sanfɛ. Aye mɔgɔ min ɲininka ka ca ni mɔgɔ 100 bɛɛ ko Asimi ka to yen mɔgɔ kelen ma sɔrɔ min ko Asimi ka bila. O b'a yira ko baara banna, y a pas de match. I y'a faamuya b'a la hali ni bo kɛra sanu de ni élection bilalen i ni Asimi cɛ a b'i bati ka da mun kan a y'a kɛ fantanw ye fantanw ka wari bɛ k'a k'a kɛcogo la mɔgɔ bɛ k'i fɛ diyagoya tiɲɛ ye ala de bin cogo t'a la Mali bɛɛ b'a fɛ diɲɛ bɛɛ b'a fɛ Asimi a nana Afiriki bɛɛ bɛ ka se ka danbe kɔnɔ n'aw taara Gandi Media sanfɛ vidéo in bɛ ne yɛrɛ bɛna bila WhatsApp groupe kɔnɔ n b'a bila yɔrɔ bɛɛ baara banna pewu wallahi ala ka barika don Asimi na an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen an bɛ na Abibu Camu Natural mugu sagaw bɛɛ bɛ ka bɔ Abibu Camu kama Abibu Camu ye zon ye Abibu Camu y'an ka wari suɲa Abibu Camu tun tɛ foyi la CEDEAO kɔnɔ ni jɛnɛya tɛ Abibu Camu ye mɔgɔ lankolon ye a donna ta a bɔra ta an ye nin fɔ a mɛnna ne y'a fɔ yan ko an ye sympathisant sigi don min na muso dɔ ye 800 € di Dani ma Abibu Camu ma k'a ka taa di Dani ma Abibu Camu ye wari don ne y'a fɔ aw yan ko n'i taara CEDEAO liste bɛɛ lajɛ cotisation Abibu Camu tɔgɔ t'a la ne ma deli ka ɲɔgɔn denkolon den ye diɲɛ kɔnɔ a ka wari bɛɛ don sobiye Natural mugu ne y'o fɔ yan CEDEAO mɔgɔw y'an lagosi yan o bɛ ka segin kuma kelen de kan ko Abibu Camu ye zon ye ko jɛnɛyakɛla don ko hɔrɔnkolon don k'a ma baara foyi kɛ CEDEAO kɔnɔ tiɲɛ de tɔgɔ ye ko Ala an ye nin bɛɛ fɔ yan ko Abibu Camu tɛ mɔgɔ ɲɛnama Abibu Camu de bɛ se ka t'i sigi i y'a faamuya b'a la sɔn min b'ale la jogo min b'ale la k'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ ma o tɛ zon bɛ bisimila i dɔn alimami bɛ bisimila i dɔn maliyɛn de bɛ kuma cɛ nin fɔ mɛ danbe tɛ yen hɔrɔnya tɛ yen foyi foyi tɛ yen n'a tun fɔra ko Abibu Camu bɛ t'i sigi ko Dani ye zon ye ko kɔnɔ cɛma kɔnɔ musoma ko ne ye zon ye ko jɛnɛ ye zon ye Abibu Camu yɛrɛ kan ka bɛ y'o o baara kelen na wa ni hɔrɔnya bɛ yen ni danbe bɛ yen ni saga tɛ ni fali tɛ Abibu Camu y'an bɛɛ lagosi yan mais est ce que Abibu Camu kan ka taa sɔrɔ baara kelen na wa man ka sɔrɔ la dɛ wa CEDEAO wari Abibu Camu bolila n'a ye jɛkulu wari i y'a faamuya b'a la Abibu Camu y'a wari bɛɛ détourné jɛkulu wari i y'a faamuya b'a la Abibu Camu y'a bɛɛ dun u dara Abibu Camu na ka CEDEAO cotisation d'a ma sympathisant wari Abibu Camu y'a bɛɛ kunu ne m'a fɔ a ye ko nin den barika ni ɲɔgɔn den barika ba ne ma wolo diɲɛ kɔnɔ ne m'a fɔ aw ye yan wa ɲɔgɔn zon tɛ a bɛ ka min fɔ mɔgɔ ma ale yɛrɛ ka jugu n'o bɛɛ ye an ka petini ka kuma lamɛn ne ye nin fɔ wa ŋunuŋunu kan b'u bolo a mɛnna dɛ CEDEAO wari donna Abibu Camu fɛ a mɛnna mɛ o tɛ fɛ mɔgɔ de ka bɔ a kalama parce que a bɛ CEDEAO kɔnɔ bon a bɔlen filɛ nin CEDEAO kɔnɔ i b'a ye a doso bɛɛ bɛ na a bɛɛ bɛ na parce que bɛɛ bɛ ka vidéo k'a kan i ye zon ye i ye jɛnɛyakɛla ye anw ye nin bɛɛ fɔ kunun mɛ a bɛ t'i sigi fa bɛ Dani nɛni fa bɛ bɛɛ nɛni zon sympathisant wari dunna bɛɛ jɛ wari suɲɛna mɛ e ye min suɲɛ o tɛ wari ye hɔrɔnkolon den ye o ye a bɛ mobili de kɔnɔ vidéo kɛ la nkalon kɔ ye malo de ka sɔn dɔ da mɔgɔw la i y'a faamuya la o sɔn kelen bɛ e la walahi hali n'a kɛra san kɛmɛ de i ta in bɛ dɔn ça veut quoi o de ye maliyɛnya nɛgɛ bɔ mɔgɔ la i bɛ mɔgɔ caman ye hali vidéo kɛ la danbe bɛ n na n bɛ Mali fɛ kana da la dɛ bilahi danbe kisɛ kelen t'a la hɔrɔnya t'a la foyi taa ni sen fila da baara dɔrɔn place ɲini tɔgɔ ɲini sanga ɲini mɛ a kɛwale n'i bɔra kan i bɛ sa o de ye maliyɛn c'est que o de ye maliyɛn fanba jogo ye quoi o bɛ taa sali o bɛ dulɔ min o bɛ sali o bɛ jɛnɛya kɛ o bɛ sali o bɛ sonyani kɛ o bɛ sali o bɛ mɔgɔ faga o bɛ sali o bɛ mɔgɔw kɔrɔfɔ o bɛ sali
il y a famille à la même Morosogodou. Billahi, 90% il va sur la tangue de Mounafari. Slamé rere, 100%. Kemo keme sigila ba so mo kelen de slamé malien be. Kemo keme sigila mo min be ala do be sra sininye. Ala e fe min fa be ka baraka keme sigila ba so mo kelen. Billahi de 100%. Nyarambita la be ala do be be kasi sera te se wali fe mate mo korofo ate se mo ma be kasi de kurane ba bula be misiri kono ya adate mana kula keme sigila e ba so mo kelempe sino to be ti magola ha ne ra bala ne ra min flo da bara bayala jogo chama de be ne ra ala kanya katama anga petini la ma be kamifo abi cham tran sedere wari na figi de mo tonyola wali furu sala ayo ya be otolu de kono no wali muso ye ayo ye natural mugo de babu lebe tam anye nim be fa ko chemai abe ka yere da fana da bare bi sagaw bora kama be kala gushi sugu beta ga segere ay sagaw la mede sabali kani yere ma abe bicham billahi malo be koina ni tari sigere réseaux sans fait ka donata bora tande e wajikulu ko de pebe français e be français munde ke e munde ke jekulu ngono iye fe mun kɛ dɛ e yɛrɛ b'a dɔn i ye min kɛ i tɛ sɛbɛn an ka n'i ka zonya fɔ e n'i fari ba cɛ e ye danni kɛlɛ fɛn mun kama zondenya cam hɔrɔnya la e yɛrɛ kan ka tigɛ yɛrɛ la bon ni wari sunyana bolo a mɛnna dɛ a bɛ cam ye sɛdɛrɛ wari sunya mɛnna dɛ ne ye ko in mɛn komi a dalu ne tun tɛ fɛ ka bɔ na n'u yɛrɛ ma kuma fɔlɔ sinon ne ye nin ko in mɛn dɛ hali sɛdɛrɛ soldat y'a fɔ a ka video tɛmɛnenw na sɛdɛrɛ wari bɛɛ ka kalifa a bɛ cam na taara n'a bɛɛ a y'a bɛɛ dun. Bon yani bikasi ani sympathisant sigi wati mina muso de abicham wele ka 800 euro da ma kwa kata di danima abicham ni wari ma se danima e wardu dani abicham wele ko muso de wardi ma ki kana dia ko wari be mi abicham ma se ka kuma ya fama dani ko ka kana wara ma se ka wari sara dani labana kata ka mobile clé de bois mobile la ya fama ka mobile clé mine o de la sara ka wari sara don den kolon de matemaka mɔgɔ min ba kuma kan bɛ whatsapp groupe kɔnɔ ko mara b'ale la sinsan b'ale la bɛɛ k'ale dɛmɛ denmusow b'a bolo denkɛw b'a bolo yan a bɛ ca mu ɲɔgɔn jogo kolon jugu denma wolo diɲɛ kɔnɔ a kɔrɔkɛ muso ba kelen fa kelen a kɔrɔkɛ nana tunga la ka muso fila to yen a bɛ ca mu i kɔnɔ da bɛɛ la ne ma ɲɔgɔn sɔn jugu bagan den ye diɲɛ kɔnɔ ka ɲɔgɔn bagan denma wolo a bɛ ca mu a kɔrɔkɛ i y'a faamuya bala ba kelen fa kelen kɔrɔkɛ nana tunga la ka muso to a bolo so kɔnɔ ye dugu kɔnɔ ye a y'a bɛɛ kɔnɔ fa dewu k'a firi bagan de fali de bɛ nin baara sugu nin kɛ fali i kɔrɔkɛ ba kelen fa kelen ka jɛ o muso nɔfɛ hali bagan tɛ sɔn o ma nin bagan den n'a ye réseau sanfɛ da baara ka bon mais kɛwale zoro wa ne bɛ ka mɔgɔw lagosi karisa ye zon ye karisa tɛ n'an ka wari ye mais est ce que hɔrɔnya la i kan ka ye o ko kelen na wa cɛ kan ka juru don a kan na k'a yɛrɛ faga bilahi ka marifa ci a yɛrɛ kunkolo la so ne ma est ce que nin bɛ se ka balo dugukolo sanfɛ tuguni sɛdɛrɛ mɔgɔw bɛ ka pilenye depuis bɔra ka arasa nɛni ko arasa tɛ hɔrɔn ye u ka jɛkulu ma organiser tiɲɛ t'a kɔnɔ sɛdɛrɛ mɔgɔw bɛ ka bɔ fan bɛɛ fɛ k'i ka na n'u ka wari ye nin bɛ se k'a kɛ tiɲɛ ye dani ka nin mɛn ne ka nin mɛn jɛnɛ ka nin mɛn zo o ye mɔgɔw ka wari sunya kɔnɔ cɛma kɔnɔ musoma ja ɲɔgɔn zonden tɛ yen u y'a gɛn ka bɔ sɛdɛrɛ kɔnɔ u y'a gɛn a mɛnna depuis arasa bɔra a bɛ san 2 bɔ arasa bɔra ko vocali b'ale bolo ko yali ko comment ça s'appelle ben de cerveau ko ani abicham tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo ko bɛ ka baara depuis waati arasa y'a gɛn arasa ka nali min kɛra ne y'a fɔ n ka video kɔnɔ n ko a ye abicham ninnu wele réunion la 19h jusqu'à 23h lafiya susɔgɔ n y'a fɛn bɛɛ joué depuis salon depuis waati arasa a déposé parce que n'a figi de zone don i y'a faamuya bala a bɛ sigi sɛdɛrɛ ye fisuwale an m'o fɔ a mɛnna sɛdɛrɛ bɛ mɔgɔ ka ɲuman dɔn wa saga groupe ni donna kɔnɔ hakili t'o la ka mɔgɔ bonya walima ka mɔgɔ ka hakɛ d'a ma saga groupe don hakili tɛ yen e nan'o dɔn bi de yan anw y'an yɛrɛ faga nin ye yan saga groupe mɔgɔ k'an yɛrɛ faga k'an ka denbaya to so kɔnɔ ka cotisation fara ɲɔgɔn kan ka tagama fo ka senkuruba dimi bila an na pour que ni kumasuruden bɛ se ka yɛlɛ cogo min na mais a tɛ yɛlɛ ɲamaden don a tɛ yɛlɛ hali ni ye nin ta ka bila sanfɛ a bɛ bin
a ye nana ko non k'an bɛ ka fɛn fɛn fɔ a ma ko nkalon don k'arasa ye ala ye ko mɛlɛkɛ don k'a bɛ tiɲɛ fɔ k'a ɲɔgɔn tɛ mali kɔnɔ a ye o y'a sigilen b'a ka mobili kɔnɔ arasi b'a ci korotumuden a bɛ cogo di bi tiɲɛ de tɔgɔ ye ko ala n'a ka di kɛ tiɲɛ fɛ n'a man di kana kɛ tiɲɛ fɛ a bɛ ca muturu sere ma bi an y'a fɔ k'a man ɲi a tɛ laban jɛkulu in tɛ avancer a tɛ don da la a sigira nkalon de kan fɛn min mana sigi nkalon kan a tɛ taa yɔrɔ si tiɲɛ tɛ fɛn min kɔnɔ ala tɛ barika don a la ni jɛkulu in depuis ala ka d'a ma avancer wa a tɛna avancer a tɛna don da la anw bɔra sympathisant kɔnɔ aw ye sympathisant sigi yan k'aw bɛ kize jɔ o kize ko bɛ min jɛkulu in tɛ don da la barika t'a la nafa t'a la a tɛ yiriwa fana aw ko sympathisant dani taara zonw taara banɛnikɛlaw taara anw bɛɛ taara a y'an bɛɛ kɛ banɛnikɛla k'an bɛɛ kɛ zon ye k'aw bɛna kize jɔ tile fila hali bi o kize ma jɔ barika tɛ jɛkulu ɲɛmɔgɔ la jɛkulu ɲɛmɔgɔ halala tɛ a ŋaniya ma ɲɔgɔn mɔgɔ jugu ma wolo diɲɛ kɔnɔ mɔgɔw de ta bɛ taa ale kɔnɔ ale ta tɛ taa mɔgɔ kɔnɔ o jɛkulu bɛ avancer yan a bi camu ɲa mɔgɔ den ka bɔ dani ye zon ye jɛnɛ ye zon ye balayira ye zon ye e yɛrɛ ka tila ka sɛdɛrɛ wari bɛɛ suɲɛ sɛdɛrɛ mɔgɔ bɛɛ k'a fɔ ko ɲɔgɔn zon tɛ yen cela veut dire que y'u ka wari suɲɛ de ne y'a kuma mɛn a mɛnna ko wari min tun b'i tɛgɛ kɔnɔ k'i y'a bɛɛ dun cotisation minnu dir'i ma k'u y'a bɛɛ suɲɛ ne m'a fɔ yen k'a bɛ faransi mɛ barika t'a la a yɛrɛ ka kuma k'olu ka vie bɛɛ ye faransi n'i ma fɛn kɛ mali la i bɛ se ka taa mali la n'i ma fɛn kɛ mali la mali bɛ se ka k'i ka yɔrɔ faransi ale b'a sɔrɔ a bɛ don so la a bɛ don muso la a bɛ don naturalisme la kalo bɛ sa i b'a sɔrɔ a taara découvert la kalo bɛ sa i b'a sɔrɔ a ye a compte demandé a bɛɛ filɛ nin bi turu sere ma sɛdɛrɛ mɔgɔ min ye vidéo kɛ a bɛ caman kan a bɛ mɔgɔ 30 bɔ bɛɛ bɛ k'a nɛni ko zon don ko jɛnɛyakɛla don o bɛɛ n'a tɔ o ka sɛdɛrɛ ɲɛmɔgɔ ma sɔn ko o y'a fɔ u ye ko kana kuma de mɛ ni sɛdɛrɛ ɲɛmɔgɔ ye sira d'u ma don o don bilahi o bɛ bɔ ni a bɛ caman ka suɲɛni n'a ka fɛn bɛɛ ye jugusago den ko sɛdɛrɛ mɔgɔw tɛ mɔgɔ ka ɲuman dɔn k'i b'i yɛrɛ faga sɛdɛrɛ ko mɔgɔw t'a dɔn arasa den ba n'ale y'i bila dɛ n'i taa jɔlen na arasa kɛrɛfɛ a bɛ bamakɔ nin waati in na ale de filɛ nin arasa den ba n'i taa kɛ cogo la k'a kɛ lagasama ye duloki in filɛ nin nɔnɔ ji ni dumuni olu bɔnnen bɛ duloki in kan ka denw to so kɔnɔ yan vacances t'a la foyi foyi t'a la ka taa di arasa ma n'o ye fɛn fɛn fɔ sɛdɛrɛ kɔnɔ de bɛ kɛ ɲɛ t'a la ni arasa yɛrɛ tɛ mɔgɔ bɛ nin muso in fɛ ale de jɔlen filɛ nin ko nata arasa denw ba a sinbara in lajɛ tellement que arasa bɛ ka sin in min fo ka muso kɛ jugusagolama ye sin bɛ ka min de a sin min bɛ ka min i y'a faamuya b'a la arasa bɛ ka sin min min i y'a faamuya b'a la ka arasa to a bɛ ka nin sin min a b'o labila u ye yan ɲɛ t'a la n'i ye muso kɛlɛ lagasa ye nin cogo la bobaranin ka misɛn i jɔ n ka a bila ka na bobaranin ka misɛn sinbaraw fununen don kankolo senkalaw finnen don saki ni kulusi tɛ kelen ye duloki ni kulusi tɛ kelen ye gawa sin bɛ ka di arasa ma arasa bɛ ka sin min n'o ye fɛn fɛn fɔ sɛdɛrɛ kɔnɔ o de bɛ kɛ dɛ wala a filɛ nin de bɛ sɛdɛrɛ commandé muso min filɛ nin de ta ye sɛdɛrɛ ye i y'a faamuya b'a la a bɔra faransi ka taa sinbara di arasa ma arasa bɛ ka sinbara min n'a ko min o de bɛ kɛ a bɛ ca ma a ko k'a t'i fɛ wa foyi tɛ bɔ a la foyi tɛ bɔ a la taa ɲɛ t'a la ni muso i y'a faamuya b'a la ni sin bɛ ka min ɲɛ t'a la a filɛ hali ni i b'a ye k'a fɔ ko bɛ ka da ka cɛ t'e bolo foyi t'e bolo e ye cogo filɛ k'i kɛ lagasama ye nin cogo la sin de bɛ ka min i y'a faamuya b'a la a bɛ ka di arasa ma n'a ko min sɛdɛrɛ kɔnɔ n'i ma sɔn i bɛ taa de ale de ta don ale b'a di arasa ma gratuit wari minnu bɛ sɔrɔ a bɛ di arasa ma fɛn ka di arasa ye k'o bɔ wa a filɛ nin nin de bɛ sɛdɛrɛ kɔnɔ bi a tɛ mɔgɔ bonya ye wa n'i ko cin cogo cogo a b'i bila kɛnɛ ma arasa yɛrɛ bɛ jɔ ko mɛ ko arasa tɛ mali ko ye arasa ta tɛ jɛkulu ko arasa bɛ se depuis sɛdɛrɛ sigira arasa ma don whatsapp groupe kɔnɔ k'a bɛ mɔgɔ fo walima ka mɔgɔ wale ɲuman dɔn a b'o dɔn arasa mago t'a la ale kɔni ka kule arajo so la dɔrɔn k'a ka piya minɛ ka bila a kun buwa tile la n bɛ na n'i ka duso ye n bɛ bɔ n'i ye bi a bɛ wele su fɛ dɔrɔn mugu bɛ da kun jɛkulu tilara yɔrɔ min na tile k'a kɔden pɛrɛn sɛdɛrɛ da baara don organisation zéro foyi t'a kɔnɔ zéro arasa bɛ se ka san 2 san 3 ne ma deli ka kuma to yen ka na ka tɔndenw k'u fo k'u wale ɲuman dɔn ne m'a ye fɔlɔ arasa mago bɛ jɛkulu la arasa mago bɛ muso ni wari de la e ka denw b'a lajɛ a ka duloki yɔrɔ dɔ in filɛ nɔnɔ bɔnnen b'o la dumuni bɔnnen bɛ duloki la hali a m'o ye ka t'i jɔ n'o ye photo la tellement que arasa y'a si min tɔ t'a la tuguni e k'a ye cogo lajɛ
nya bekra bizarre ha ka kono barani ko fenge ka sini ko funu ya famia bala e ka kulushi la jala kulushi o be no golendo to foi ta la sa rasa sira ka si mi ka si ha no muso si mi nan ko ne dugu jira be ke la rasa de ha ne simbara mi ya famia bala ka mi ne dugu jira be muso yere a la rasa la ma de be ke ko i bala kali ka fo kono bala me kono ta la be ke la rasa de nya ta la ale de flene ninde be cédère commandé en fleur nyatala que la race avec un signe de race avec un bon français kata mal cheta bola fo ita bolo ya race bolabla abicha muibe itena fara anka an bora ko itena asme bienvenue nanga na ambiye akai kana ki blasra nyuma ka ki soke ki éduquer war konte sur nin kala la maintenant nanga façon de on fait fana i bɛ se ka bɔ sa i bɛ hɛrɛ fana sɔrɔ mɛ ni maloya k'i to debe bɔra sa ko i kana fara an kan ka arasa kɛlɛ a bɛ ca o da ka di la dɛ mɛ arasa denw ba a y'i bila kɛnɛ ma dɛ arasa denw ba an ka cɛ arasa bɛ ka si mi gratuit arasa bɛ e ka muso non ko ni arasa yɛrɛ tɛ quoi e ka muso lajɛ politique kɛn bɛ k'a halaki sen jeninen don bolo jeninen don ɲada jeninen don fɔrɔmu t'a la a lagasalaman don a jolima ka go a dusunin ka bon e k'a jɔ cogo lajɛ wani wati na mbe ka kuma wati na abe malla mbe ka kuma wati na abe malla ka don filen to sokono ka ta sinda rasa be ko mi no ko cédère ka ci ba be ci arasa nya be ya famia bala ni sin suku na police ni fe nunu hein voilà ambe teme ka boyi abicham kuma len ko fe o ka tondon do fona be no ko alu badra kulubali o fona bora ka sebeni ke abicham bɔlen kɔfɛ o fana jiginna abicham nɔfɛ o fana jiginna ka bɔ terrain kɔnɔ ni sugu bɛɛ bɛ da nin fana kan ko alu badara kulubali o fana bɔra ka sɛbɛnni kɛ k'a yira k'a fɔ ko cédère kɔnɔna ko zoro don ko organisation zoro ko cédère yɛrɛ c'est-à-dire ko kojugu kunyanfan yɛrɛ sa de ko arasa mago tɛ mɔgɔ la i y'a faamuya bala hali n'a ka tɔndenw bɛ ɲɔgɔn na ko a tɛ kuma ko organisation zoro alu badara kulubali o fana bɔra ka o fana cunna abicham nɔfɛ o taara abicham nɔfɛ ɲatɛ abicham fana ka commentaire b'o tigi ka sɛbɛnni duguma ko a ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ ko organisation zoro abicham de filɛ nin ye ɲat'a la abicham fana bɛ k'o cɛ fana ka kumakan kɔ o commenter quoi ko a ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ alu badara kulubali min tun bɛ sigi arasa kaɲɛ o fana jiginna ka bɔ terrain kɔnɔ parce que a ka nin sɛbɛnni b'a yira k'a fɔ ko cédère yɛrɛ tɛ fɛn ye bon mɔgɔ fɛn fɛn bɛ nin fɔ i b'a ye sa o bɛ bɔ nin fana kama komi o kalannen tɛ sagaw don sinon nin cɛ ye sɛbɛnni kɛ depuis sɔrɔ bon n'o ye nin fana ka sɛbɛnni sa i b'a ye o bɛ bɔ nin fana kama k'a fa nɛni k'a ba nɛni o bɛ ten de saga groupe mɔgɔw o la de k'o ka mɔgɔw nɛgɛn ayi n'olu kɔni ye bi bɔ dɔrɔn ka firi k'i kan o tɛ foyi fɔ musala aw t'a dɔn voilà bon ni cɛ min fana filɛ nin fana bɔra ka sɛbɛnni kɛ ko cédère kɔnɔ ko organisation zoro ɲɛmɔgɔ de kan k'i jɔ a jɔyɔrɔ la i y'a faamuya wala ka tɔndenw bilasira k'u nɛgɛ i y'a faamuya bala n'u kɛlɛla ka na ni bɛn ye ka kumu ni ɲɔgɔn tɛ foyi mais ko arasa mago tɛ mɔgɔ si la a tɛ kuma cédère kɔnɔ a mago tɛ cédère la foyi organisation t'a kɔnɔ foyi ne nin den lagasa den sigilen lajɛ plateau sanfɛ mercredi o mercredi Asimi dɛsɛra Asimi de sera jugu dan ye Asimi man ɲi e ma se k'i ka jɛkulu yɛrɛ organiser k'i ka jɛkulu ladon ka ɲa e bɛ se ka Mali de jɔ ne nin lagasa den sigilen lajɛ plateau sanfɛ arasa faso kumasulu den lajɛ Asimi dɛsɛra Asimi tɛ se a kan ka kɛ tan e yɛrɛ ka tɔn fitinin mɔgɔ 30 o de b'a kɔnɔ i ma se k'o gérer e bɛ se ka jamana de gérer on ka den lagasa sugu ninnu bɛ tan de wa hali nin ka du a mago t'a la kuma ma se i y'a faamuya b'a la a ka jɛkulu ma o de sigilen b'a ko kan Asimi man ɲi a kan ka dilan tan de a kan ka kɛ tan de Côte d'Ivoire de ka ɲi nin ka ɲi Faransi de ka ɲi mais a ka jɛkulu filɛ nin tɔndon bɛɛ bɛ ka bɔ ko organisation zoro o b'a yira k'a fɔ ɲɛmɔgɔ tɛ jɛkulu la jɛkulu yɛrɛ c'est pas la peine a filɛ alu badara kulubali o de ka sɛbɛnni filɛ nin y'a faamuya bala ka arasibaci t'a tɔgɔ ma ka cédère da o ɲɛfɛ a tɛ tɛmɛ nin kan o fana y'i cun abicham nɔfɛ i b'a ye n'o ye ne filɛ k'a fɔ n ka vidéo la sa i b'a ye u bɛ vidéo k'a kan parce que o tɛ français dɔn o tɛ sɛbɛnni dɔn sagaw don ne filɛ ne k'a fɔ bamanankan na cogo min na Ali Badara Kulubali a fana bɔra ka cédère dɔgɔya
ko organisation t'a kɔnɔ a maralen tɛ bonya t'a kɔnɔ i y'a faamuya bala gasisigi t'a kɔnɔ hɔrɔnya t'a kɔnɔ danbe t'a kɔnɔ sɛdɛri bɛ komi fufalaki ne filɛ ne ka na nin fɔ bamanankan na cogo o bɛ bɔ cɛ kama sisan parce que sɛbɛnni na o tɛ foyi dɔn mais ni ne y'a fɔ tan u bɛ ne ka video bɛɛ lamɛn i b'a ye u bɛ bɔ cɛ kama Aliou Badara Kulubali a fana arasa ka fɛn dɔ ye arasa kanubaga dɔ de ye mais a ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ o nin den kolonden de b'i sigi k'ale bɛ dɔ fɔ Asimi ma Asimi bɛ ka jamana gérer waati min na i y'a faamuya bala e ma se k'i ka tɔn gérer tɔn fitinin mɔgɔ 30 de b'a kɔnɔ walima mɔgɔ 15 e ma se k'olu min ko ka bon hakili ma e wa dabaraba de sugu na a dulɔmina ninnu bɛ tan de kɔ k'a bɔ k'u yɛrɛ kɛ wara ye mais i b'a sɔrɔ kisɛ tɛ jabara fo zéro e ka tɔn fitinin organisation t'a kɔnɔ bonya t'a kɔnɔ gasisigi t'a kɔnɔ hali n'u bɛ ɲɔgɔn na a tɛ kuma e de bɛna jamana jɔ mɛ n'an bɛ ka taa an bɛ se tiɲɛ ye ala de ye ne balima a filɛ nin ye dɛ a ka tɔn mɔgɔ de bɛ ka bɔ bi a bi caman bɔlen kɔfɛ ko bonya t'a kɔnɔ hasidiya juguya besɔngɔniya min bɛ se min na o tɛ di o tigi ma dɔ wɛrɛ fana bɔra k'a confirmer ko tiɲɛ don ko organisation zéro n'o fɔra a bɛ komi ça veut dire que bulon quoi bulon bɛɛ bɛ na bɛɛ bɛ don bɛɛ bɛ tɛmɛ bɛɛ bɛ min kɛ min ka di ye i y'a faamuya b'a la mara t'a kɔnɔ bonya t'a kɔnɔ foyi foyi t'a kɔnɔ sɛbɛn bɛ ten de foyi zéro Aliou Badara Kulubali o de y'a sɛbɛnni kɛ n bɛ tila ka bila n ka page sanfɛ non déjà a bɛ n ka page sanfɛ a bɛ yen depuis sɔgɔ n y'a bila yen comme sɛbɛn mɔgɔ ninnu kalannen tɛ bon i b'a ye bi ne filɛ ne k'a fɔ bamanankan na o bɛ bɔ cɛ kama k'o fa nɛni k'o ba nɛni o fana bɛ taa ji woyɔ fɛ o de tun don hakɛto bɛ kuma kɔnɔ wa salamu ala ka bi nɔgɔya Solomani Fofana k'i fo k'i waleɲuman dɔn Musa Sisoko n ka foli b'i ye Zeska Mete k'i fo Sekine k'aw bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn bolo danbe sira kan o n'an san Asimi bɛ sa fanga la président min nana ka ji di an ma ka sira di an ma ka kɛnɛya di an ma ka usine 20 dilan san kelen kɔnɔ ka se minnu an ka terrain ko k'o ɲɛnabɔ command taxi k'o wuli k'o jɔ sen kan mɔgɔ tɛ ka taa tunga la dun ka fɔ kɛnɛya jadisiw tɛ se ka dimi don an na tuguni an b'o cɛ bila k'an bɛ taa jɔn ta o tuma na danga de b'an kɔ an y'an ba de zufila an y'an ba ka munimina de ciya o tuma na an bɛ ka tagama an kun de kan a tɛ bila bi a tɛ bila sini an b'a kɔ bi an b'a kɔ sini wa an b'a fɛ maliyɛn den bɛɛ lajɛlen b'a fɛ ivoiriyɛnw camerounɛw faransɛw chinois bɛɛ ko Asimi mun de y'o kɛ baara ni danbe ni kɛwale ye an bɛ Asimi kɔ a t'a bila bi a t'a bila sini cɛ min falen bi ba sinji la n'i jɔ an ɲɛ ko Asimi k'a bila an bi voilà cɛkɔrɔba ko k'an kana nɛni kɛ an bi voilà n'an ko an bi i b'a faamu. Voilà, c'était ça. Seydi Sissoko qu'il faut qu'il voit les numéros Seydi Sissoko ensemble. Merci beaucoup Seydi Sissoko. Amenyoko Mbolo Bika par toi ensemble. Merci beaucoup.